Ambalima bamanankan meno malikono ani maliko kan foli ni walimando ube ka taw kelengele na bela jele mafu yan faw sigorola ka fonya na bismillah ka bi bamanankan kuna foni sawale mkeneka mimi na wala li chama ke awi maliki barew ani jien fan were ki barew la ben kan sebe do tegeno blala jamana nyema daga yoro la kuluba ka ben tarata do marsi ka lukli woroma emirat arabi zini ka kurasan rouge ani ONG agir uluni nyogonche wala sa ka seka anga jamana kuntigi elaji ibrahim bubakar keita furumso keita aminata maiga ka ademadiya demelije kulu ONG agir ka baraw ko kormadu o don kelen konona na wiye demeke kanishi bamako sigida do olu dembaya desebagato ma kenen sigira senka maison des aînés de la alhamidou badini ani draman mali olu de kume kenen ka nga soro lew naje ni tigeno blake kunye ka barake nyogoya sabati ONG agir ni oye jamana tigi furumuso ka chakeda e ani Emirat Arab Uni jamana chakeda mimbe na bu fama Croissant Rouge o barake nyogoya mimbe ni chakeda flani nyogonche o kuntlena doye ka demeke ka nyeshin jamana koroyan fe region ma o deme obitalike kenya ko kala jisanuma soroli ani nyogon deme wale chama duna munun na lebi ni Croissant Rouge mo do Emirat Arab ambolo benyombo anya damne ambe kan katala halibi folo kere niya e flana nana niya e ambe tala seko folo kechuko jaruye na kuma jawye utina donc awre beya e telela uye femunu samakana ko ka di malien ma tubari kala akacha akabu abena duma fana inshallah ni barake nyogoya kadra kono ONG agir ana demenya Croissant Rouge o e demeke ka nyeshin bamako sigida woro desebagato doma o demetunye muso ka sanuyamne carton keme ani demsenu ka balo o fana carton keme jamana kuntigi furu muso ale muye ONG agir chakeda manyema e ay folike ka nyeshin jamana ministry so minga cha belendo nyogondeme waloma wa o kadra kelen kono ay foli ani tanulike ka nyeshin a deme nyogon chakeda Croissant Rouge ma kadaka hinani deme walioma ka nyeshin jamana desebagato ma ONG munye fondation munye iba ke chuko fini mogore okake au bola presse mogo mais gouvernement fana mogo bola en ban sinzi yoro munye au ministère de la solidarité et l'action humanitaire note ko do be anta do ka fo mununye démunier fo mununye orphelin fo anolu de ka baraka nolu mande me dran se kata roja parce que en crainte se ka fo kambita jamana kono ka fo ninde ni parce que fin de fana bubulo ka se ka don ni falato e ou bien de ka kanini donc olu fana fo ko wale nyumando nya fo fana to bukana ngo labando ye fin do ka barala anyo donc kunu de ka fo bi ula daina maison des aînés non nani dore fana ko ka di de se batoma akuma amino ka fana ula daina halibi ko fo ko wala nyumando ne Allah sonama uya fo chugumna ubafa ka chugumna anu bolo banyon bolo ka to strafe haklina jigila amawla donia ka fo ONG agir ani Croissant Rouge chakeda ka bolo dinyo goma kono nana balo ton keme mumusaka be ben sefa wari million biolo flanduruma onake deme ka yeshin jamana mume de sebagato ma dona taula wa ONG agir aleka la yini doye ka joni jamana yatimedin ba tanga musaka koe fuga ta fo oshi sera santa ani shegima wa o kadra kono nana famiye yatimedin ba kele olu togo sebela ame domine ko Mohamunu garjiga donani deme na kabo ONG agir an Croissant Rouge bolo uluka nisondia umadugu anga jangu luka fulikando lame setene dabaltene nous sera kan deme akadine de ananga association ambe namaradi métier bana mai kundigila bana galaduna bana mais setawni dabari tawni kan nyamo alla kamo kira kamo amba nyinu fe o kan deme alla kamo kira kamo nebe mufo uninche unin baraje ala ku sara vraiment ne contane mbade do ni nyana yere de ala ka ake belebele nyeblay uninche unin baraje ajarani ala ku sara vraiment ni so jalen do bi a folike jamana kuntigi na muso yi o yeni baram ngi ala ku bolo me o ga barala ala ka shijani ken ala ka duma keleme jamana kono ala ni kira ka na gasi Silamea demeton ansaru nyejoro groupement des leaders spirituels musulmans du Mali Manyama ankaram goba Asid Sherif Ousmane Madani Haidara aye buguni mogoba do bismillah ka demba la bangoni jangne bula ka bentene do ma o mogoba nunu una kunkunye de kana seka duwa unyinike karamgo Haidara fe anganya jo usoro leuna luti ka soro leundo lutu sidibe Musa Fomba alebi anye fo anyana
Buguni Zerkli bɛ Sikaso mara la marabolo sabanan dugutigi maire dakurunya kelen Buguni ɲɛmɔgɔw farala ɲɔgɔn kan k'u kunda Bangoni Janginɛbugu kan Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛd Sherif Usman Madana Haidara ka denbayaba kan ni ka dugawu ɲini a fɛ Buguni dugu ɲɛta bɛ se sabati cogo min bɛɛ ni kelenya o bɛ se sabati Buguni a n'a lamini cɛ cogo min dugutigi n'a taama ɲɔgɔn u y'o ɲini karamɔgɔ Haidara fɛ an na kun ye bi ka na o fana bonya ma segi k'o kɛ an ɲɛ kɛ ɲɔgɔn ye an tɛmɛsɛnna bɛ ɲɔgɔn ye san ka kana i ka so kɔnɔ k'a kɛ o kɛ tɛ ban bi ni bi bɛɛ n'i ka hiji don anw fana y'a jateminɛ anw ye hiji kɛ bi i y'a faamuya ni ala ye jɔ wɛrɛ nɔgɔya ye o bɛ diya ye n'aw ma diya an tɛ se a fɔ bi n ko an tɛ hiji kɛ o tuma kana o bonya ma segi kin kelen kelen taa i kɔnɔ saw jamana yɛrɛ jɛnta don sa wa fɛn o fɛn don wa an kɔni n'ale dubabu ɲini fɛ ala yɛrɛ kama kira kama i bonya kosɔn i bɔkolo bonya kosɔn awɔ bi aw fana bɛ dubabu k'i ye dubabu ye fɛn dɔ ye bɛɛ lajɛlen ka kala ala yɛrɛ kira kama awɔ ka fili ka dan ye denmisɛn kuma don ni fili y'a kɛ kuma la kuma baso la kuma ye mugulan kuma yɛrɛ dɔw ye n'a fɔra k'an ka bɛɛ fɔ bi k'a kɛ barokɛ kuma ye dira an bɛ dɔ kɛ y'a sɛbɛn i kanu min Buguni kala ala yɛrɛ y'a dɔn mɔgɔ n'o t'o dɛ wala nɔ o y'i yɛrɛ nɔ ala sɔn k'i sɔn ka fili ka dan ye El Hadji Yaya Togola dɛmɛnikɛjɛkulu min bɛ wele ko Fondation Frères du Sud ale ye o président ye Buguni cercle commune 26 minnu bɛ yen 23 ɲɔgɔn na Fondation Frères du Sud y'i tɛgɛnɔ bila olu la ni kalanso jɔ kɛnɛyaso jɔ walekelejiso jɔ Buguni kin min bɛ wele ko Masabilakura Fondation Frères du Sud a y'i tɛgɛnɔ bila ye ni jiso dɔ jɔli ye min musaka bɛ t'i jɔ sɛfawari miliyɔn 7 na bi don ye don kɔrɔtalenba ye an bolo ala ni sababu ma ye an ka se ka na kana an sigi Sherifu fɛ ka duwawu ɲini a ye an nakun de ye duwawu ɲini ye jama fɛn o fɛn nana nin ye ka bɔ Buguni kabi kunu an bɛɛ bɛ firin na jɔyɔrɔ kelen t'an na ko ni Alahu Taala jɛn'a ma k'an b'a ka ciden ye bi n'o ye an ka Sherifu ye a ka duwawu k'an ye an nana an yɛrɛ kalifa de ka segin ka na an yɛrɛ kalifa a kɛra sababu ɲuman ye an ma bi anw kana kalifa in de di an bɛɛ kelen kelen na a k'an ka kalifa minɛ ka segin a k'an ka kalifa minɛ parce que hamiw de bɛ an na jɔrɔw de bɛ an na kɔnɔnafiliw de bɛ an na nka an ka madon fana o de ka di an ye n'an madonna Sherifu k'a fɔ n ka maa minnu bɛ Buguni yala u ka situation bɛ cogo di min ka d'an ye y'o ye Mali silamadinɛ ɲɛmɔgɔw ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamaya dɛmɛtɔ Ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyɛd Sherif Usman Madana Haidara y'a ka nisɔndiya jira Buguni damadenw na tiɲɛ don ni sanima min n'a ye ji sanuma ye nka kɔrɔ min bɛ kɔlɔnze la dali masa bolo karamɔgɔ Haidara ye walawalali kɛ o kan an bɛ an balimakɛ fo ani an ka mɔgɔba minnu bɛ ɲɔgɔn fɛ alimamiw ni dugutigiw la ani monsieur le maire ani baarakɛ ɲɔgɔn bɛɛ ani an ba minnu dar'u kan ka na an ka foli b'u bɛɛ ye an nisɔndiyara kɔlɔnko in kɛra a yɛrɛ ma dogo an na a y'a ɲɛfɔ an ye baaraw kɛra cogo min na a y'a bɛɛ ɲɛfɔ an b'a bɛɛ kalama ala de b'u sara u y'a fɔ cogo min na ji ye ɲɛnamaya de ye ala de ko tɛ kuranɛ kɔnɔ mɔgɔ min kɛra sababu ye ka kɔlɔn sen o baraji min b'o la diɲɛ na ya ka se ala yɛrɛ fɛ yen ma o ka bon kosɛbɛ sabu mɔgɔ o mɔgɔ b'o ji min o bɛɛ bɛ k'i ka seere ye lahara ale de kɛra sababu ɲuman ye an bɛ dugawu de k'a ye o danaya min b'a kan ala k'o to a kan hali bi ala k'a dɛmɛ a ka fɛn kɛ min ka bon nin bɛɛ ye an bɛ dugawu k'a ye an bɛ dugawu k'a ye hali n'a kun mana n'a ka ci kun sera yan an bɛ dugawu k'a ye parce que dugawu ka kan kɛ ɲumankɛla de ye ni ɲumankɛla y'a sago sɔrɔ fantanw bɛ lafiya mana a k'a dɔn an dusukun bɛɛ b'a fɛ a ye bonya ni ɲumanya min kɛ silamɛw ye alors mɔgɔ o mɔgɔ b'i yɛrɛ kalama i b'a fɛ an b'a fo an bɛ dugawu k'a ye ani mɔgɔ minnu tagamana ka na yan an bɛ dugawu k'u bɛɛ ye nin ye danaya de ye o
n'o tɛ nin jama in tɛ se ka tugu ale kɔ ka na k'u bɛna dugawu ɲini o alors n'a sɔrɔla ɲumanya de don o de ɲinina o de ɲinina a fɔra de an ka ɲumanya kɛ seni min b'i ye i bɛ minnu ɲɛ olu dɛmɛ ala yɛrɛ mago b'o de la mana vraiment an bɛ dugawu k'a ye an tɛna se ka kuma jan wɛrɛ kɛ a n'a tagama ɲɔgɔnw an b'a ɲini ala fɛ u ɲuman sera an ma ala k'u ɲuman segin u nana ni hɛrɛ min ye ala ka dɔ fara a kan ni tɔɔrɔw b'a la ala k'o ban pewu ni tɔɔrɔw b'a la ala k'o ban pewu an bɛ dugawu kɛ Buguni ye Buguni ye an ka dugu de ye Bugunikaw mɔgɔ ka dugu ti yɔrɔ si ye mɔgɔ min ko an b'i fɛ kɔ alors Buguni ala b'a dɔn Bugunikaw y'an kanu o ti bi ye dɛ o mɛnna u y'u seko bɛɛ k'an ye fana u sara bɛ ala bolo o la an ka dugawu bi Buguni bɛɛ de bi an b'a ɲini ala fɛ fana Buguni k'a taga ɲɛ ala m'o kɛra ka bɛn don a kɔnɔ ala m'o kɛra ka dusukun bɛɛ kɛ kelen ye ala m'o kɛra ala k'an bila sira ɲuman kan ala k'an bɛɛ laban ɲɛ u y'a fɔ cogo min na dekun minnu bɛ jamana in kɔnɔ yarabi ala k'a bɔ tiɲɛtigiw yarabi ala ka jamana in kalifu ma tiɲɛtigiw ala ka jamana in kalifu ma ala k'an bɛɛ laban ɲɛ ala kɛra bonya kama baara ninnu bɛɛ lajɛlen kuncɛra ni Mali silamɛ diinɛ ɲɛmɔgɔ ka fara ɲɔgɔn kan jɛkuluba groupement des leaders spirituels musulmans du Mali ma ɲɛma silamɛya dɛmɛtɔ ansaru ɲɛjɔyɔrɔ a Seyida Sherif Usman Madana Haidara ka dugawu don ye ka ɲɛsin Buguni n'a lamini bɛɛ lajɛlen ma. Bamako sigida sabanan ɲɛmayaso ka tɛmɛ Bamako meriba fɛ u ye hakili falen sigi dɔ kɛ ka ɲɛsin suguba jagokɛlaw olu ka sigiyɔrɔko ma wagati kɔnɔna na sigi in kɛnɛ kan mɔgɔba caman kun bɛ yen nɔ Amadou Diallo ani Ibrahim Kulibali olu de kun bɛ Sherifula Jabaraniso tɔgɔ la Maditu Diallo ale b'a lakale an ye. Bɛnkan min siɲɛla walasa ka sigiyɔrɔ di feerekɛlaw ma sani marché Rosi ani Allo Bamako labɛnni cɛ ni ɲɔgɔn dalajɛ in kun b'o hukumu de kɔnɔna la a yirala k'a fɔ commune 3 kɔnɔ yɔrɔ min bɛna di feerekɛlaw ma o de ye mairie kɛnɛbani ye a bonya bɛ t'i jɔ mètre 5000 ani 782 aw bɛɛ bɔra a kalama suguba jɛnna fo siyɛn 2 22 septembre 2017 la aw bɔra a kalama président taara sugu kan ka kuraya o kuraya kɔnɔna la a taara biriki fɔlɔw da ani bi cɛ an tun bɛ yɔrɔ ɲini commerçant bɛ se ka sigi yɔrɔ min pour que sugu yɔrɔ kɔrɔ in a ka libéré n'a libéré la baara ka se ka daminɛ donc bi alhamdoulilah an bɔra commune 2 la kunu an kun ɲɔgɔn fɛ an bɛ commune 3 la bi pour que société ni commune 2 mɔgɔw ani commerçant ani an bɛɛ lajɛlen an bɛ se ka baara kɛ cogo min kiosque ninnu ka se ka sigi commerçant ka se ka yɛlɛma yan alhamdoulilah baaraw taabolo ka ɲi parce qu'en réalité a daminɛ ni sisan cɛ kiosque minnu modèle dilanna commerçant sɔnna ma donc u bɛna sigi de sisan pour que commerçant kana yɛlɛma kɔnɔ donc ni ala sɔnna ma a daminɛnen de filɛ nin a tɛ jɔ tuguni an b'o de ɲini ala fɛ. Nin y'an san 3 ye an nana k'an bɛna sugu kura jɔ sugu tɛ se ka jɔ tant que minnu bɛ sugu kɔnɔ sigiyɔrɔma ye d'u ma ala nana kɛ mairiba ani commune 3 maire ani commune 2 maire u ye protocole signé yɔrɔ sɔrɔla bi alhamdoulilah an bɛ se ka mɔgɔw sigi yɔrɔ min anw société pas créée an y'an ka layidu de ta wa an b'a layidu timɛ layidu tali ye jumɛn ye mɔgɔw k'u lawuli ka n'u sigiyɔrɔ la u b'u dahirimɛ sɔrɔ yɔrɔ min ni ala ka diya ye an b'a kɛ teliya kɔnɔ pour que mɔgɔw ka se ka wuli sugu in ka se ka jɔ teliya la. marché Rosi n'ale jenna a ma mɛn o feerekɛlaw ye an ka jamana ɲɛmaaw fo k'u barikada ministre des collectivités territoriales ale y'a yira k'a fɔ ko sigiyɔrɔ dilen ni feerekɛla ninnu ma o b'a yira k'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw bɛ da ka hami ni nin suguko ninnu ye. kɛnɛ in ye nisɔndiya kɛnɛ ye nka a bɔra tɔɔrɔ de kɔnɔ an b'an miir'o la dɔɔni n'o ye sugu jenina le 20 mars 2014 ka na jeni le 11 décembre 2017 o la an b'a fɔ gouvernement ye mɔgɔ minnu labɛn k'u ka sugu in baara kɛ an bɛna foli se olu de ma an bɛ foli fɔlɔ ministriw bɛɛ ma ani baara in ɲɛmɔgɔya bɛ ministre min bolo n'o ye collectivité ministre ye o la an bɛna maire ba fo a n'a a ka 6 communes maires o la an bɛna commune 3 mairie fo kɛrɛnkɛrɛnya la ale de y'an bisimila bi madame le maire an b'i fo
an bɛ segin k'i fo sabula bi an bɛ kɛnɛ min kan a kɛnɛ basigilen don bamananw ko ye ko ye fɔ ko ban o la anw ni an ka maire-ba ani an ka ministres an b'i kɔ nin kɛnɛ in kan yan k'aw ladɔnniya k'a fɔ commerçant 4500 olu de tilala commune 2 sigiyɔrɔ ani commune 3 sigiyɔrɔ cɛ wa a hakilina bɔra mairie du district ale ni société Pakray ka tigɛ di ɲɔgɔn ma na u kɔkɔrɔma donna an ka jamana ɲɛmaaw fɛ Sikaso cercle la Benkadi commune kono kungobakaw ka kalanso o kolomo karila bara in sera ka dangenema ala ni wasadi gejuma sanugo de sababu la ONG Alkadi uka deme konna na amusaka otari jo sefa warila million tan ani konontona direction kele nyegen fla wotemenen ko fe klasi woro ulu laglana kalanso in konna na anga jeka soro leunaje mɔgɔ caman ye kuma ta yani ne k'a ta bɛɛ ye dɔ fɔ kalanko kan kalan jɔyɔrɔ dugu kɔnɔ jamana kɔnɔ caman fɔra a la député ka baara ye mun ye député ye ciden de ye aw ka ciden don bulonba kɔnɔ Bamakɔ ni gɛlɛya bɛ aw kan ale de kan ka taga aw ka gɛlɛya fɔ ale fana olu de bɛ loi voter o de ye député ka baara ye o anw yɛrɛ ka dɔ kɛ fɔlɔ ne ka baara bɛɛ kɛra ni o hakili fɔlɔ de ye tiɲɛ don ne tɛ se ka gouvernement ka place ta o se tɛ ne ye o ne kelen de don mais ne se ye min ye ne bɛ se k'o kɛ Sikaso ye mais surtout an Sikasokaw ne ka hakililata ye min ye aw ressortissants ani dugudenw ani anw députéw ani Sikaso ministres n'an ye bolo di ɲɔgɔn ma an bɛ se ka fɛn caman kɛ koyi donc o kɔrɔ an kana sigi ko tɔw bɛ na an ka sigidaw baara k'u yiriwa ou bien k'u lataa ɲɛ aw yɛrɛ ka place la o de ye ne ka hakili fɔlɔ donc o de y'a to ne bɛ yan bi Kunguba baw bɛɛ fo mɔgɔ mɔgɔ y'a sen ta a ka so ka se yan ka se kɛnɛ nin kan ne b'aw bɛɛ fo n bɛ Sunkalo fo a ye bonya min da ne kan vraiment a diyara ne ye ne wasalenba don donc o la ni ne ma fili ne bɛ se ka bɔ kuma na a bɛ fɔ ko kuma ka gɛlɛn ni ne kumana ka don dɔ ka gasi la aw bɛ yafa ne ma ne ye sɛnɛfɔ ne ka bamanankan man ɲi o b'a sɛnsɛn ka diɲɛ fan wɛrɛ kibaruyaw lasɔrɔ Musa Fɔnba bɛ bi ta ɲɛfɔ an ɲɛna sɛgɛsɛgɛliw bɛ ka ko in jɛya hali bi Burkina Faso jamana bamanjiw ka cɛni kunga min kɛra marisi kalo tile 2 fa bala waga maa 8 bɛ minnu minɛ bɛ bi a bɛɛ lajɛlen Burkina Faso jamana denw ye sigasigana ta mɛ ka ɲɛsin u ma k'a fɔ u ni bamanjiw bɛ se ye jɛ la o dantigɛli kɛra Burkina Faso kiri ɲɛma procureur fɛ ni o ye Mayiza Sereme ye a kɛtɔ ka ko in yɛrɛ kɛcogo ɲɛfɔ sɛgɛsɛgɛliw kɛlen kɔfɛ maa 8 minnu minɛnen don siganamaw la ko olu bɛ sɔn ka kɛ bamanjiw jɛɲɔgɔnw ye saba ye surasi ye kelen bɛ olu la min wɛnɛ kun do ka bɔ surasiya la san 2011 ka sabu kɛ surasiw ka wuli ka jɔ dɔ ye a tɔ fila ye Burkina surasiw ye minnu bɛ baara la hali bi sɛgɛsɛgɛli bɛ taa kunjɛ kuma min a bɛ ɲɛɲini de k'a dɔn maa 8 minnu minɛnen filɛ nin ye bamanjiw jɛɲɔgɔnw do wa yala u nɔ bɛ ko in na wa u nɔ tɛ la Burkina tɔgɔla kiri ɲɛmaa y'a yira ni o ye procureur ye k'a fɔ bamanjiw u ka cɛni min kɛra Faransikaw ka lasigidenso la ko u nana ni mobili dɔ de ye mobili min wele ko Berlin min ɲɛ ye bugurijɛlama ye o de y'i kunda minisiri ɲɛmaaya dagayɔrɔ kan a surunyalen o la a y'i jɔ dɔɔni maa sabaw minnu bɛ Berlin in kɔnɔ olu jiginna nka a ti dɔn fana k'a fɔ siganamaw don barisabu ka d'a kan u sibililama de kun don o yɔrɔ bɛ marifa min bɛ wele ko Kalashnikov u sinna k'o bɔ k'o dayɛlɛ ka ɲɛsin garidi kelen jɔlen mɔ Faransikaw ka lasigidenso da la k'o fa maa 4 wɛrɛw sɔrɔla k'u kunda Faransikaw ka lasigidenso kan k'u bi don u bɛ ka maramafɛn titi fa bɛɛ lajɛlen la u y'a ye k'a fɔ doncogo tɛ sɔrɔ Faransi lasigidenso la u sɔrɔla ka villa dɔ koko ta ni ka taa u dogo ye wa Burkina surasiw ni Faransi surasiw taara u fa yen de surasiya ɲɛmayaso état-major général des armées Burkina Faso fa bala waga o fɛnɛ kɛra o cogo kelen de la maa 4 ɲɔgɔn na bamanjiw la olu ta kɛra maa 2 de nana moto la ɲɔgɔn fɛ maa 2 tɔ minnu tora olu nana mobili min na o ye Nissan Almeida ye kiri ɲɛmaya yira k'a fɔ Faransi lasigidenso o cɛni ma bonya ka surasiya ɲɛmayaso état-major général des
armée tiɲɛni bɔ hali bi sɛgɛsɛgɛliw bɛ sen na. Togo jamana kono fanga sinamaton ndani nanu wa faranyonga jekulu minge ngume ka nisokuya kotige bali jotle laina ka sabu ke sigi ka fonu donné kundo parafinat biya va jamana tani duru ka jekulu communauté économique des états de l'Afrique de l'Ouest CEDEAO ma nyemo fe ni ukachide kunye gana jamana nyema nana akufo adoye ni sigi ka fo maseka nobo kula kwa nyongirila Togo fa bala lome fanga sinamaton ndani nanu wa faranyonga jekulu ye wele da ka nyeshin ukatonde umo ko ukabosa ka nisokuya tama udamine kokura uya yarandene ndo marsigalo tile duru kafo ukunye laido minda kafo ubi nisokuya tama nyongiri Togo jamana kono ko laido tinasega time u faible ka sabu ke kona chuguyai uya yara kafo faminyo sababu ya kumvla kunfolo dugumi mi wele Togo jamana kono ko kparataw mami nyere kera wuli ka jo sababu ye ka ngwara da foro nyasingbe ka fangala kwasada ina nabe fanganyine jakulu mangani do nyama yala habarata donde yere ko PNP tikbi salifu achadam ale faso de ye kparatawe ko manana masumane do mino nye fangasina mato masuruna mawye olu minana ku ba de belashi fevrier kalot le mugani nani ka duguja atule mugani durula ko wale minyo ye fangana ka lakana ba ufe la nyini mingera sigi ka fonu dundo ko ka laje ka beni basigi nati chugo nyini jamana kono ni dana ya soroli e fauni nyonje ngwara kana da fangasina mato manabli ma minane unyaru kabla ko ni mike sababu ye ko hakilina ubela jele do ngalamana kumflana e minye marsigalot le gale kala tala beni jakulu commission électorale nationale indépendante seni abulo fara meno nganga yesigi da nyama ya su ni cercle ula ani marabulu kono olu nyema obira ka jira fanga fe jamana deuna abarata Togo fanga sinamato ngalenga do ka fo foro nyasingbe ka fanga ko sa 1992 jamana sharia sumba koroma na to ka dulo Togo jamana kuna be alega fanga ko abido ngalamana ba o manda fla kera fe ka ba abeka ta manda nzabana de ye o mana manga akafo ka bi manda nani na nyini o ko mase ka bonyo na folo e ka laba kata bulu fara o minu me jamana kono ko lu nyema o jira maula ko ba jira ka fo itige me kuma nyondela o kuma na uba nyini ukatonde umve Togo jamana kono sebere nata nisokuya tama kotige balu de bidamine dogo kun nisokuya tama ko nani be sigi singa ga yano che gana jamana nyama nana akufo ado kunye wele bla umo fanga sinamaton utara oka wele jabi gana fa bala akara. Marsigalot le wolon vlain kabeni arabaye samba fla anita nizegi Sierra Leone na jamana kono jamana kundege sigi kalataw wasadenzigi kalataw ani merisigi kalataw bela jelebi jaga ke nyomve jamana nyama mi nyamanda fla ke ni oye Ernest Bayi Kurumaye ale kanga wala seme bawo akakuma udafara jamana nyama yala chebotani woro nyona debe dongoma bitaminu ni nyonje musula kafla be olula nga masaba debe ko imisonga basa minu ni nyonje ma folo oye Samura Kamara ye ministry mi nyashinedu Sierra Leone ni jamana wara nyonje kunyanya na boma wa jamana nyama ni oye Ernest Bayi Kurumaye ale na ka fanga ni jakulu APC ulu keme ku bulungwani ndeshin ale de mo ka bi ke jamana nyama no na blabaye ka kalata nyenyini maflana oye Julesa Maada Bioye fanga sinamato mi wele ko SLPP ale ye onyama ye nunu blabela jele ye dangoro bawye ma sabana oye Kande Yumkela ye Samura Kamara ashibe sambi woro ani samworo la mamindo jamana ni jamana wora ni nyonje kunyanya na bo abulu bara unyedo barsabu kadaka aye bara chamange osera inga adon defana Sierra Leone ga de famba fenefe akake cheboye APC fanga nyene jakulu tokola abise ka nisodia inafa abise joro abise ka nisodia ni yoro minye aka fanga nyene jakulu ni oye APC ye anyo fanga nyene jakulu bate Sierra Leone jamana kono kerengere ni nyana jamana ga ya bafe kumata ni machei ngabise ka niso kuya ni yoro minye oye jamana nyema Ernest Bayi Kuruma ode keme ki bulungweni de nyeshin amoka fo e kadana ya baka oniso kuya yoro bisoro femi mve Ernest Bayi Kuruma jamana nyema aka manda imita bank mami mo maniso dia akoro kerengere ni nyana jamana soro sira obela jele na shiledu abarata Sierra Leone ye jamana ye ngabela jele be ka kule seke bulu o temene ko fe ebola bana mindu na Sierra Leone na fulo mimblara ebola keleli buluka o na fulo labara chuko fene manye anando fe mo fe fanga kono mo yukani so ko yajira o fene na o manani o machara kalatala ulabe Samura Kamara afari manga funi ola abani mami ni nyonje fanga sinamato nyema Julesa Maada Bio alejibe sambiduro ani sanzabala Sierra Leone jamana kono samba fla anitani la kera cheboye amanye soro ula sa 1996 sura si fanga ale de kunyo nyamai ayeto o sura si afanga de la ka fanga lateme civili ukabuluka ale fene akadaula bi soro fami mve o yede ka fo benga mbanga sababu bora ale de la bar sabu kadaka ayeto sura si ala fanga ba buluka fanga di civili mo Sierra Leone jamana kono ma chama me ka ke benga mbanga nali chefari fene yi
Egypte jamana kono Angleterre wasade do jorombe bi ni Mohamed Morsi ka Kenya ye Mohamed Morsi jamana nyama koro de do mi minembe bi Egypte fanga fe san 2013 aka fanga bira barsabu kadaka san 2012 kuma mina ni fiya wulila arabu jamana ukono kama sake ubela jele chekata ni uye Hosni Mubarak mi ngume fanga na san jama mvanga ale furana o fiya kele fe dayeleli kele ka kalata daga Hosni Mubarak de nana bawo ma famba edana yada edeka anaka fanga ni jakulu frère musulman ka ke jamana nyama ye nga sangele ani doni jamana de famba labana kana jira ka fo aka fanga tabulo me uja wule ka jo chayara ka fa bela jelege seno e misira jamana kono surasi fanga nana ale fene furanga boy kerengere ni nyana Marshal Abdel Fattah al-Sisi ni ale kunye surasi nyama ye wale de choko me fanga na bi kabina e Mohamed Morsi na ka fanga fura alabana ka ma chama bene fa ula ninga laba ka Mohamed Morsi re mine ka dadugu nga Mohamed Morsi somo uye kule bo ka jira ka fo uka ma bana ne be bulula ni nyama ke umo alaba bisai ode koson Angleterre wasade nu uye anyini Angleterre la sigiden zo mimbe misira jamana kono ayani abise ka kesuru ni domba ye uni fangache kaseka jamara di ulumo ukado jamana kono leni ukatu nyeda Mohamed Morsi ka akakene yabe chukumina ukaseka do chama ngone ngeme ka jira ka fo nazara nunu nye ko indaba kamo barsa bokadaka Abdel Fattah al-Sisi jamana nyama ani jamana kundi gesiki kalata to teme doko kumblaka o akacha la fenjama be niyo nyine jamana nyama fe okuma abison omo ka sabuke amago be fe dowla minu miseka halibi aka daraja bunya ngado fene keme ka jira ka fo ni amajeni ayefana tebala mana barsa bokadaka adamadinya hakela basaje kulu keme ka akebulungani de tamasien jienye fe ka fo adamadinya hake ka be ko buruja aka fanga kono Egypte jamana na Obe dansi ke bi bamananga kunafoni sorolo na munu sera ka faranga wonga ka beneni kumanyi kunafoni diso nyamoga so fe kala se auma au ni chia kwa nyamadaro la selina tani alama basi wereke amina nyo soro yanno au kambe